ngalon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila ngalon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila ngalon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila namara si kolonba wuyo tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila saraka jugu bɔ mori o tiɲɛ wulila. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآله الطاهرين المعصومين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبادت في شرف الله جبا وما فوق ولي من دعا كان يمدل كدل الله سبحانه وتعالى في على كهنا ناك كشا ناك بركة على كوجيدنا وكلنا بلا جلنكا kabeni septembre kalo tile 10 ani 9 ye san 2018 ashura kɛnɛ sigira an karamɔgɔ fɛ Sayyid Sharif Usman Madan Haidara walasa ka mɔgɔw bilasira min bɛnna Muharram kalo tile 9 ma alakiraba ka faso bilasan san 1440 ipodrom balonci kɛnɛba kan bismillahlu bɛɛ lajɛlen kɛra Jamiyatu Ansardin ɲɛmɔgɔyaso fɛ ni ka sɔrɔ ka kɔrɔfɔ tɛngu an karamɔgɔ la Sayyid Sharif Usman Madan Haidara fɛn min bɔra ye an ka jɛ ka baaraw seereya ɲɔgɔn fɛ. Ne ma nin kisi ɲini Ala fɛ ka kɛ an kuntigi Mohamed kan o kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ ye a Sayyid Sharif Usman Madan Haidara sijan ni kɛnɛya laban ko ɲuman Ala k'a d'a ma a ka denbaya Ala k'u kisi Ala y'an karamɔgɔ yɛrɛ kisi Ala y'a kisi dugu duguniina bangeni bɛɛ lajɛlen ma. O kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ jamanatigi ye a n'a ka gouvernement ani diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen. O kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ Ansardini jamakulu bɛɛ lajɛlen ye Fédération Ansardine Internationale tɔgɔ la. Min y'o min nin kɛnɛba in sɔrɔ an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an bɛɛ lajɛlen haminakow nɔgɔya. Mun yɛrɛ m'a sɔrɔ Ala k'a bɛɛ lajɛlen haminakow nɔgɔya. O la waati korona kunnafoni bɛ dɔrɔn k'a di o le ye jamana 7 le ye ɲina Ashura 2018 kɛnɛ sɔrɔ an karamɔgɔ fɛ Bamako yan. A fɔlɔ o ye Mali ye min ye an jatigila ye. A jamana 2nan o ye Burkina Faso. Jamana 3nan o ye Côte d'Ivoire. Jamana 4nan o ye Algérie. Jamana 5nan o ye RDC. Jamana 6nan o ye Congo Brazza. Jamana 7nan o ye Gabon. Wala an ma ɲini Ala fɛ ni ɲɔgɔn san caman bɛ Ala bolo Ala k'a d'an ma an kɛnɛ k'a kɛ an karamɔgɔ fɛ yan an karamɔgɔ yɛrɛ si jan ni kɛnɛya Ala k'a d'an ma Ala k'a mɛn an kɔrɔ sɔli ala rasulillah. Alhamdulillah summa alhamdulillah wa ba'da alhamdulillah. Asilamɛw komi an nana kalan sɔrɔ sen na anw da ye tɔ dafa ye su in na Ashura do. Ashura comme a bɛɛ b'a dɔn cogo min na silamɛw ka san yɛlɛmɛ kalo o tile 10nan o de kɛra silamɛw ka jate daminɛ ye san na o de la an bɛ amu miladiya ye an bɛ amu hijiriya ye miladiya kɔrɔ de ye Nabilaye Isa n'o ye tubabuw ka jate ye a 1900 a 1010 o y'o ye silamɛw ta o ye hijiriya ye kira sallallahu alaihi wa sallam a bɔli Madina ka na Makka a bɔli Makka ka na Madina a hijiralen ka bɔ Makka n'a nana Madina silamɛw ye u ka jate daminɛ kɛ o ye an filɛ o hijira de la nin ye o sana yɛlɛmɛ ni Ala sɔnna o ye su in na ye ka se sini ma sini bɛ jate silamɛw fɛ i n'a fɔ u ka san tile fɔlɔ n'o bɛ bɛn nin kalo in yɛrɛ tile 10 ma n'o ye Muharram kalo ye an filɛ o kɛnɛ de kan nisɔndiyaba min farala kan ni an bɛ foli kɛ o baarakɛlaw ye
n'o ye président de la république Ibrahim Boubacar Keïta a n'a ka gouvernement u ye baara ɲuman jumɛn kɛ Ashura n'o ye silamɛw ka sanyɛlɛmɛ ye a ko a y'o fara dozometaw kan ko baara kana k'a la ko mɔgɔw bɛna kalanyɔrɔ la silamɛw bɛ mɛn u ɲɛna n'a fɔra silamɛw silen u ɲɛna k'a fɔ ka tila ka taa baara kɛ ko sɛgɛn b'a la ko tuma na a ye sini fara dozometaw kan o kɔfɛ an filɛ kalo min na ni sini y'a tile 10 ye a ko a tile fɔlɔ a y'o fana somé ko baara kana kɛ o la o ye bonyaw de ye ni maa min ye fɛn kɛ min man ɲi n'a b'a fɔ n'a ye ɲuman kɛ n'a y'a da de o kan Ala bɛ tigɛ a la an b'a fo an b'a baarakɛ ɲɔgɔn bɛɛ fo k'a fɔ a ye nin min kɛ silamɛw ye a bɛ t'u kɔnɔ k'u ni ce n'an bɔra yen nisɔndiya filanan komi a bɛɛ b'a kalama cogo min na an balimakɛ a n'an baarakɛ ɲɔgɔn diinɛ sira kan Ibrahim Kontaw dɔw taara ta k'a latunu tile damadɔ ye nin ye a kuma ye a ma ɲɛ an ye Ala welew kɛ faama yɛrɛ wulila ka jɔ Ala sɔnna a ɲɛnɛma bɔra a sɔrɔla somɔgɔw fɛ bi a bɛ Ala tanu kuma na an ka foli bɛ silamɛ ɲuman bɛɛ ye tuma min na an ye wele da silamɛw ye u y'an jaabi min bɛ se min na bɛɛ y'a kɛ kuma na o nisɔndiya dan fosi t'a la silamɛya ye nin de ye silamɛya ye nin de ye mɔgɔw ye silamɛya ciyɔrɔ caya k'a bɔyɔrɔ caya mais Ala ma caya kira ma caya tiɲɛ min fɔra o de gɛlɛyara mɔgɔw bolo mɔgɔ dɔw bolo n'o tɛ silamɛya tɛ ɲɔgɔn nɛgɛ ni ɲɔgɔn musalaha ye Ala ye min gɛlɛya silamɛw ma a ko wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu silamɛw Ala ko ten aw minnu ko a ye silamɛ ye n'a ko a sɔnna ni Ala ye a ye ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na a kana fara a kana fara yɔrɔ dɔ la a b'a fɔ n'aw farala aw fanga bɛ ban sabu Ala ka dɛmɛ bɛ bɔ aw fɛ n'Ala ka dɛmɛ bɔra i fɛ dɔrɔn i halakira ya Rabbi Ala k'an dɛmɛ o la ne y'a fɔ siɲɛ caman taabolo ko tɛ silamɛw fara taafanko tɛ silamɛw fara ŋaniya juguya o de bɛ silamɛw fara nin ko ale ye sunamɔgɔ ye nin ko a ye wahabiya ye nin ko a ye tarabiya ye nin ko a ye malikiya ye nin ko a ye shafiya ye nin ko ale ye Amadu Bunu Hanbali ka mɔgɔ ye nin ko ale ye Abu Hanifata ka mɔgɔ ye bɛɛ y'i ta fɔ kɛlɛ bɛ min e dara min na i bɛ baara kɛ o sira kan mais i balimakɛ fana dara min na n'a ye baara k'o sira kan e n'ale ta tɛ kelen ye a fɔcogo yɛrɛ tɛ kɛ kelen ye nka o tɛ a cɛ kanu ban n'a bɛ Ala nɔfɛ ne ye nin fɔ ye n bɛ ka silamɛya de d'aw ma
wallahi n b'a fɔ aw ye cogo min na n bɛ segin a kan wallahi silamɛya t'a kɔfɛ foyi t'a kɔfɛ nkalon kɔ nkalonfin farafarali masabu ko la o ti baasi ye an ka dɔnnibaaw y'o fɔ ni maa min tugura dɔnnibaa sɛbɛ kɔ min bɛ siran Ala ɲɛ i bɛ Ala sɔrɔ i ɲin bolo kan Alimami Maliki o dɔnnen don Ahmad bin Hanbal a dɔnnen don mais n y'a fɔ ye nin kɛnɛ in ka don dɔ la Ahmad bin Hanbal a denkɛ o sera muso furu ye muso ɲinina k'a d'a ma a ka furusiri dɔgɔdala k'a ka furu bɛna siri waati dɔ la o waati min dɔgɔdala den ko a ba ma ne t'i fɛ n ka furu ka siri n fa ka taa sira kan ba ko han a ko ɔhɔ a ko o tɛ baasi ye a ko an b'o f'i fa ye Amadu bin Hanbali ko a muso ma a ko ne den ko k'a ka furu ti siri i ka sira kan muso de y'o fɔ Amadu bin Hanbali ko n den ko a ka furu ti siri i ka taa sira kan Amadu bin Hanbali ko ko kɛlɛyɔrɔ bɛ min ko a bɛ fɛ a ka siri sira jumɛn kan ko a bɛ fɛ a ka furu ka siri Alimami Maliki de ka sira kan Amadu bin Hanbali ko baasi foyi t'a la Alimami Maliki ye alimami ba dɔnni Amadu bin Hanbali yɛrɛ ye alimami ba dɔnni nka denkɛ ko n fa ne ka ko ti t'i ka sira kan n b'a taa Maliki ka sira kan a fa ko o bɛɛ n'an ma an b'a kɛ ten farafarali tɛ kɛlɛ ye hasidiya de ye kɛlɛ ye dusukun bi fi o yɔrɔ bɛɛ Alimami Maliki o ye silamɛ dɔ ye ale fa fana n'o ye Amadu bin Hanbali ye o ye silamɛ dɔ ye ninnu bɛɛ cɛsirila silamɛya dɛmɛni na nka u ka taa fan dɔw ma kɛ kelen ye Alimami Maliki ka sira kan furu bi siri cɛ de ka yamaru la mais Amadu bin Hanbali ka sira kan furu bi siri muso de ka laɲini na ni Amadu bin Hanbali ka sira don ni furu bi siri muso bi ɲininka ayiwa i bɛna di karisa ma furu bɛna kɛ e bɛ fɛ ka mun fɔ muso bɛ se k'a fɔ ni furula ma a ti muso wɛrɛ furu ni furula ma fana n ti si dilan kan n bɛ matila de fɛ wa fana a bɛ baara kɛ den ta ye wa n ti fini ko n ti tobili kɛ ne kɔni y'a muso ye wa n'a bɛ voyager n ti taa nɔfɛ ne kɔni bɛ to yan o n'a ɲɔgɔnnaw muso de b'o fɔ o tuma na cɛlakaw a b'a tɛrɛmɛ a y'a lajɛ matila ko matila sɔngɔ ka ca dɔɔni a lajɛ an na payasi dɔ ɲini ye i ka si o kan an b'i deli i ka tobili kɛ i k'o bɔ a la o tuma na muso de ta bi ta muso mana jɔ yɔrɔ min na o de bi ta furu bi siri o kan mais Alimami Maliki ta i bi furu siri comme tɔw ta cogo a ka dugulamɔɔw ta bi kɛ cogo min na dantigɛli tɛ muso bolo wa a ka dugu musow de bi tobili kɛ n'i yɛrɛ nana i bi tobili kɛ a ka dugu musow bi cɛ ka fini ko wa n'i yɛrɛ nana i bi fini ko wa n'i cɛ bi taa dugu la n'a ko a ka taa ɲɔgɔn fɛ wa i n'a bi taa Alimami Maliki ta ye o tuma na denkɛ in ko k'ale bɛ Maliki ta de fɛ a fa ko problème t'a la a ka furu sirila Maliki ka sira de kan pour que kɛlɛ bɛ min mais anw fɛ yan ni e ko i ka taabolo ye nin ye ne ko n ka taabolo ye nin ye ayiwa ɲɔgɔn fɔ a daminɛna sa dɛ bere ni muru hasidiya faneni ni baneni nkalontigɛ ni ɲɔgɔn tɔgɔ tiɲɛ o ye Ala ko ye o ni Ala janyana e yɛrɛ min i dusukun mana se yen dɔrɔn
ala yɛrɛ t'e fɛ bilen Allahu Akbar. bato tɛ dɛ taa sa alikaba kɔnɔ k'a fɔ a bɛ ala bato wallahi hali n'i kɛra alikaba koko ye ka sɔrɔ i dusukun man ɲi ka t'i silamɛ ɲɔgɔn ma i kafirilama bisa Siga t'a la. ne m'a fɔ dɛ kuma gɛlɛma ye n de ne ka kuma tɛ Allahu Akbar. alakira de y'a fɔ sallallahu ta'ala alaihi wa sallam jɔnni y'a a hadisa fɔ sahihu muslim Allahu Akbar. muslim ko don dɔ la alakira ni sahabaw sigilen don k'a wulila k'a sigi Allahu Akbar. k'a ko wallazi nafsi biyadihi ko a k'a dɔn ne muhamadu kalenna ala la ne ni bɛ ala min bolo Allahu Akbar. n kalenna ala la ne ni bɛ ala min bolo Allahu Akbar. Allahu Akbar. n balimaw ne fɛ a ka Haidara lamɛn Wallahi. kow bi ban Allahu Akbar. mɔgɔ bi bɔ yen nka kumakan bi mɛn Allahu Akbar. Siga t'o la. seko ka kuma ti nin ye n karamɔgɔ ka kuma ti nin ye nin ye alakira ka kuma ye min cira an ma Siga t'a la. Allahu Akbar. a y'i kalen de ko n kalenna ala la ne muhamadu ni bɛ ala min bolo Allahu Akbar. Akbar. o bɛ lamɛn dɛ Siga t'o la. sahaba bɛɛ y'a tulo majɔ a ko lan tadkhulu aljannata hatta tu'minu Siga. ko a kana siga dɛ ala ye alijinɛ haramuya dafɛ bɛɛ kan a bɛɛ Allahu Akbar. f'i ka kɛ mumini ye nin kana bɔ i kɔnɔ dɛ Allahu Akbar. Siga t'o la. u ka kuma to yen sa kira t'a mɛn i k'i seko k'a la i bɛ kisi Allahu Akbar. E wulibali. aw ti don alijinɛ na abada n'a ma kɛ mumini ye Allahu Akbar. abada a ye abada de fɔ dɛ Allahu Akbar. nafiyu ani istisnawu lɔgɔtigiw ko n'o fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na k'o bɛ hasuru de ta c'est à dire ko i kana ɲininkali wɛrɛ kɛ bɔda tɛ taafan tɛ ko da bɛɛ tugura fɔ o Allahu Akbar. a janto nin na dɛ ko kira ye nin min fɔ ko a ti don alijinɛ na abada n'a ma kɛ mumini ye k'o da bɛɛ tugura Allahu Akbar. musalaha t'a la dilali t'a la ala fɛ wa bɔda wɛrɛ tɛ yen bilen Siga. fo a ka kɛ mumini ye Allahu Akbar. ko kuma banna kuma wɛrɛ tɛ yen kuranɛ kalan tɛ bilen wurudi tɛ bilen saraka bɔ tɛ bilen foyi tɛ ko da bɛɛ tugura sa fɔ o Allahu Akbar. fɔ mun ko i ka kɛ mumini ye Allahu Akbar. yɔrɔ dɔ la k'i ka kɛ silamɛ ye a fila bɛɛ bɛ yiriwayaw la Aha. a ko cogo di wala tu'minu hatta tahabu ko wa aw tɛ kɛ limaniya jɔn ye a kana sigi o kan k'o si tɛ muminiya sɔrɔ a ye taa Maga a ye taa Madinɛ kɔlɔsi ta i ka wurudi fo k'i bolongɔni ban seli fo k'i te kari sun fo kɔngɔ k'i fa Allahu Akbar. Amani. hasuru de kɔrɔ ye ten ko bɔda tɛ yen Allahu Akbar. seli t'i bɔkun sun t'i bɔkun jaga t'i bɔkun sarakati t'i bɔkun ko o banna a datugura Allahu Akbar. ko fɔ mun hatta tahabu Allahu Akbar. ko fɔ silamɛw a ka kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka ɲɔgɔn kanu Allahu Akbar. a ka tɔɔrɔ ka kɛ ɲɔgɔn ta ye ni silamɛ kelen ye tɔɔrɔ sɔrɔ dugukolo kan yɔrɔ o yɔrɔ a ka k'i n'a fɔ a kɛra e de la Siga t'a la. cɛpɔ Allahu Akbar. o fɔ a ka ɲɔgɔn kanu Allahu Akbar. kuma in ka gɛlɛn dɔɔnin Wallahi. o de la a bɛ misiri falen tewu mɛ mɔgɔ kelen min bɛ sɔrɔ a la k'o bɛ kisi o ka dɔgɔ misiri caman falen jamana Allahu Akbar. misiri ko tɛ o Ayi o tɛ. n ko kun de don kun Siga t'a la. Allahu Akbar. dɔ ye bazɛn don k'a pari ka fugula ɲuman don ka nunɛti don ka suluye ɲuman don min bɛ don suluye kɔrɔ tɔgɔ ye di ka susɛti don k'a sɛbɛkɔrɔ pari u ko a ɲɛna
a bɔra k'i jɔ bɛɛ ko i ɲɔgɔn tɛ siga t'a la mais dɔ bɔra o kɛn bɛ ka namu birifini a bɛ faamu na o kelen bɛ ka birifini kɛ ka a yɛrɛ meleke o fana bɔra n'a fɔra ko ninnu fila ta ye jumɛn ye tiɲɛ ye i b'a fɔ ko a fila bɛɛ ye tiɲɛ ye ko fini dabɔra ko langolo kana bɔ o la ni nin langolo datugulen don hali ni bin ye ko kun de ɲininen don ko langolo in kana bɔ siga t'a la abani akbar o la i b'a ye duloki min filɛ kan na i suturalen don mais i bɛ taa sɔrɔ fini dɔ bɛ dɔ kan na o bɛ ka duloki ɲɔgɔn dan sɔrɔ sɔngɔ na nka a taamatɔ lebu bɔlen don a b'i ka fini ɲɔgɔn tan sɔrɔ a valeur ka bon i ka fini ye san yɔrɔ la siɲɛ 10 mais a langolo bɔlen don kumana dɔ bi sun fo i bɛ ɲaga la dɔ bi seli fo i bɛ ɲaga la dɔ ti sanbila magankɔ dɔ ka kɔlɔsi ka jan a yɛrɛ ye ni e bɛ fɛ k'a ɲini silamɛ don wa kana taa buguridalaw fɛ yen dɛ a jate minɛ ta a b'a silamɛ ɲɔgɔn fɛ wa kɔri ni n'a fɛrɛla a ti silamɛ dɔ kɔrɔfɔ dɛ hasidi don wa n'i y'o jate don a ka ko la dɔrɔn wa o tɛ bugurida ye ala yɛrɛ de kuma n'i fɛ a fɔ ko tu i ka taa n'i yɛrɛ ye kira ko n gɛlɛnna ala la ne ni bɛ ala min bolo aw ti don alijinɛ na abada fo a ka kɛ mumini ye wa aw ti muminiya kɔni sɔrɔ abada fo a ka ɲɔgɔn kanu a ko cogo di a ko tuma na a tɛ sɔn ka fɛn dɔ jira aw la silamɛ bɛɛ kamana gana a ko ayi n bɛna fɛn dɔ yira aw la n'a taara o sira fɛ dɔrɔn a bɛ ɲɔgɔn kanu silamɛ bɛɛ y'i tulo majɔ kira ko cogo di afshu salama bayinikum afshu salama bayinikum a ko a kana dɔwɛrɛ kɛ dɛ a ye foli cari ani ɲɔgɔn cɛ a ye foli cari ani ɲɔgɔn cɛ ko n'i ye foli cari i ni maa o maa cɛ ko a b'i kanu i yɛrɛ b'a kanu tiɲɛ don nin yɔrɔ in na ni hadisa in kɔrɔfɔbaa caman u ko ka foli cari o de kɔrɔ ye i ni maa o maa mana bɛn salamu d'a ma n'i nana se mɔgɔw sigilen ma a fɔ salamu alaikum n'i nana se silamɛ ɲɔgɔn ma a fɔ salamu alaikum k'o la ko a kanu bɛ don ɲɔgɔn na ayi sɔsɔli tɛ o kɔrɔ in fɔ cogo la sɔsɔli foyi tɛ o kɔrɔ in fɔ cogo la a kɔrɔ dɔ y'o ye nka a kɔrɔ wɛrɛ min bɛ yen o tɛ ani wula ani tile ye parce que salamu yɛrɛ tɛ ani wula ani tile ye tahiya o de ye ani wula ani tile ye tahiya arabukan de b'o wele ko foli nka salam o bɛ wele ko kisi ko a ye kisi cari ani ɲɔgɔn cɛ kisi bi cari ni mun ye ne balimakɛ a k'a dɔn n b'a fɛ maa min t'a fɛ n t'o fɛ a muso nege tɛ n na a ka nafolo namarali tɛ n kɔnɔ n b'a ka hɛrɛ fɛ o tuma na n ye kisi cari a kan n'i ye kisi cari maa min kan ko diyagoya a b'i kanu i b'a kanu k'a yira mɔgɔ la ne bɛ ka hɛrɛ de fɛ ne bɛ fɛ i denw ka balo
n bɛ fɛ ala ka hɛrɛ k'i ye n bɛ fɛ ala k'i kisi tɔɔrɔ ma ko n'i y'o ɲɛsin maa o maa ma k'a tigi bɛ k'i fɛ nka ani wula ni tile jɔyɔrɔba b'o la nka kɔrɔ t'o de n'o tɛ ani wula ni tile bɛ jɔ yɔrɔnin dɔ la o maa o maa mana dɔn ko i b'a muso nɔfɛ ko a muso nege b'i la n'a nan'i fɛ karamɔgɔ an nan'i fo an nana foli bil'i la i sɔ de b'i ja wa a bɛɛ ka kusa sa i muso kana bɔ o waati dɛ n'o tɛ dɔ bɛ fara fitinɛ kan o tuma na foli bɛ mɔgɔw kanu don ɲɔgɔn na foli ni kisi don koyi n'o tɛ foli jala tɛ dɛ maa o maa y'a dɔn ko i t'a fɛ a t'i fɛ ko dabalijugukɛla don n'a donn'i ka so an karamɔgɔ an nan'i fo i bɛ fɔlɔ k'a bolo lajɛ n'a kɛn tɛ ka furamugu dɔ yuguyugu i ka yɔrɔ dɔ la o foli de bɛ maa kan don maa na o tuma na a ye salamu in kɔrɔ fara foli kan dɛ foli ani kisi ani wula mɛ i bɛ min fɔ a k'a dɔn k'i b'a ka hɛrɛ fɛ ne bɛ ka nin gɛlɛya ka da mun kan kira ko ale kalenna ala de la a ni bɛ ala min bolo ko maa si tɛ alijinɛ sago ni muminiw tɛ ko wa maa si tɛ kɛ mumini ye ko an tɛ kɛ mumini ye fo an ka ɲɔgɔn kanu aw k'an ta lajɛ anw bɛ ɲɔgɔn fɛ n'i ye karamɔgɔ dɔ ka juma lamɛn juma yɛrɛ bi tiɲɛ karamɔgɔ dɔw bolo mɔgɔ dɔ neni ni mɔgɔ dɔ kɔrɔfɔli kama silamɛya bɛ yen a ka haramuya ala kɛra ka kuma na silamɛw tɛ kafiri ka kusu ye ala kɛra ka kuma na kira ye nin fɔ a ko waati dɔ bɛ na diɲɛ ti wuli fiyewu fo a ka waati dɔ ye misiri bi bloqué tewu mɔgɔw la wa misiri yɛrɛ jɔcogo i b'a fɔ kisira masakɛ so ko mɛ bilahi a ka haramuya ala ɲɛ sira ɲɛ piye kelen f'a ta a misiriw kɔrɔ a y'a janto ne ka kuma in na a silamɛw a ye kɛ ɲɔgɔn fɛ a ye ɲɔgɔn kanu an ka diinɛ min fiɲɛba min b'a la diinɛ mɔgɔ yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ foyi tɛ yen mɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔ de bɛ yen ale balo sirilen de don ala ma jɔyɔrɔ foyi d'a ma fo a ka gɛrɛ nin karamɔgɔ in na ka don ne ni o ye taara n'a ka surafana duncogo sɔrɔ karamɔgɔ caman bɛ yen o m'o faamu a mɔgɔ jigi tigɛlenw ala ye minnu nka ko ban pewu olu de bɛ tila ka ɲɔri an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw nɔfɛ k'a essayer k'u ni diɲɛ bila ɲɔgɔn na k'u n'u balimaw kɔ don k'u n'u balimaw fara n'o tɛ anw ka diinɛ na ne y'o de fɔ dɔ nana fɔ n ye a nana dɔ tɔgɔ fɔ n ye k'o kɛn bɛ ka baya nangari ko ka kuma caman fɔ baya kan an ko non a ma kojugu kɛ a ma kojugu kɛ a y'a faamu ten de n ko a ye min fɔ a kan aw k'o lamɛn tan ni dalilu wɛrɛ b'aw bolo min b'a ta kɛ nkalon ye a y'o d'a kan ka sɔrɔ a m'a tɔgɔ fɔ o bɛ se ka fɔ o aw ko a ye baya nangari mais il est libre silamɛya yɛrɛ bɛ taa ten o alimami maliki n'i y'a mɛn malikiya mɔgɔw ma dan ye abu hanifa tɔgɔ fɔra mɔgɔw ma dan ye amadu bunu hanbali tɔgɔ fɔra mɔgɔw ma dan ye a tɔgɔ ye di shafi'iyu fɔra mɔgɔw ma dan ye o kɔ tɛmɛnen kɔ siya nana mɔgɔw ma dan ye mais o kɔrɔ ye taafa de ka ca o tuma na e ka taafan wulibali min n'i y'o fɔ ni maa y'o nangari a ma kojugu kɛ n'a a danna baya nangarili ma a ma kojugu kɛ mais a ye mun fɔ o lamɛn tan e bɛ mun kɛ k'o jaabi dalilu kɛ ka dalilu kari mais kana mɔgɔ neni i kumatɔ kan'a to mɔgɔw k'a dɔn
ko hasidiya de y'i bila nin na siga t'a la a bani akbar diinɛ ye nin de ye wallahi silamɛ bɛɛ bɛ fani ba de la ɔhɔ mais an bɛ wele min da an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ye ɔhɔ u k'u jija u ka silamɛw fara ɲɔgɔn kan Allahu akbar y'a fɔ u kana silamɛw fara Allahu akbar lahara an bɛ taa alakira ka nin hadisa in jaabi ala ɲɛ kɔrɔ Allahu akbar wa planti foyi si ma ɔhɔ ala ma min nɔgɔ ye o tɛ kɛ nkalon don kan'o miiri sa Allahu akbar a bani ayi garisɛgɛw de tilalen don ala fɛ k'a ban kan'a to maa si k'i fili ala tilalen don a ka baara la ko to ala ma i ka ala kɔnɔ a b'i wasa siga t'a la aydara Allahu akbar o de la n bɛ kuma kanu ɲɔgɔn fɛ don o don wallahi tiɲɛ de don ɔhɔ anw ma deli a la ɔhɔ nka anw delilen don a la sabu anw y'a kalan an y'a ye siga t'a la o la n'a y'anw lamɛn dɔrɔn diɲɛ bɛ lafiya Allahu akbar o ye wulibali kira ko sallallahu alaihi wasallam a ko anw kiraw ni nabi ɲumanw anw de ka balaw ka jugu diɲɛ bɛɛ ta ye min bɛ da anw kan ala t'i sɔn o ka da maa si kan Allahu akbar ko anw kɔfɛ o ɲɔgɔnna o ɲɔgɔnna Allahu akbar o ɲɔgɔnna o ɲɔgɔnna fo ka taa diɲɛ wuli Allahu akbar o la ne ka mɔgɔ dɔw b'i dimi Hayidara dɔ ye nin fɔ tan wallahi n ko a fɔ e man ka fara Hayidara kan ka ala fo siga t'a la e b'i dimi adamaden dɔ ka kuma na k'a sɔrɔ a jo don a kan ka dimi fana siga a tɛ min fɛ a y'o ye o yera se wɛrɛ t'a ye kuma kɔ a bɛ kuma wallahi Allahu akbar amin yarabi amin faneni bɛ mun kɛ foyi baneni bɛ mun kɛ foyi nkalon tigɛ ka da adamaden la ka kuma jugu fɔ a ma a bɛ mun tiɲɛ foyi ni kabakolo tigi bɛ yen a b'a bɛɛ juge a bani من الفرد من الجبار من المحيي من المميت من الناصر واحد لا اله الا الله محمد رسول الله hali bi kunun min tɛmɛna tɛ dɛ hali bi kanatu dɔw dayɛlɛlen don kana waatu dɔw chaîne télévision chaîne télévision sow o caman de dayɛlɛlen don don o don u bɛ kɛ ka alakira nini sallallahu alaihi wasallam o don dɔ bɛ kɛ k'a fɔ hali a fa den tɛ et puis a ka kana ni dalilu ye mɔgɔ minnu hakili ka surun a ka jugu olu ma hali kira t'a fa den ye kira tile tɛ dɛ o bɛ kɛ ka fɔ sisan o bɛ kɛ ka fɛn fɔ ne yɛrɛ da tɛ se k'o fɔ yan fiyewu o bɛ kɛ ka fɔ Muhamadu Mustafa de ma aw ko cogo di aw ka cɛ jurumutɔ la o tuma na ne hakili la n'an ne nin na a kan k'a tigiw fo ko nin de y'an da cɛ in na min dara kira kan o de bɛ ka da kan o de y'an da la i t'a jaabi fiyewu olu yɛrɛ de bɛ ka a tɔ sabati k'a kɛ wulibali ye tuma na a kana tɔɔrɔ ala kira sɔlɔsɔlɔ u y'a bugɔ k'a ɲin fila kari a yɛlɛ ɲin k'a kari ka bɔ a da kɔnɔ o kɛra kira la n'a ko a kɛra mɔgɔ t'i neni est-ce que o la a ma se cɛw jɔyɔrɔ la dɛ kumana tiɲɛtigi bɛɛ jɔyɔrɔ tasuma de b'i kan nka a t'i jeni minnu b'a kɛ a bɛ tila k'u bɛɛ jeni k'u bɔnna bɛɛ jeni o de ye farafinya nagasili juguman yɔrɔ ye billahi aliyul azim n'aw ma kɔrɔtɔ a ye ala kɔnɔ mais a y'a jan don a tigiw la a k'u kɔ fana lajɛ o kumana an bɛ min ɲini aw fɛ sabali don a ye mun ye a y'a tɔ karamɔgɔ fa ka nɛnɛ a ba ka nɛnɛ aw fana de y'a di o ma dɛ ala ko k'a di o ma a y'a di o ma
n'i y'i karamɔgɔ bila cɛw sanfɛ dugumamaw b'u kun jan dɛ siga t'o la aha a b'a jan don o yɔrɔ de la siga t'a la a kana kɔrɔtɔ Voilà. ala bɛ na a bɛ na o tumana n ye nin n kanu ni min fɔ naam a y'a jan don nin na dɛ Voilà. a ye ɲɔgɔn kanu i y'a fɔ billahi alil azim k'a miiri kɔnɔ dɔn sini ne bɛ taa bɔ karisa ye ala kama Allahu akbar jango ni seni b'i ye naam i b'a tigi ɲɛ k'a miiri hali n'a kɛra 200 ye sini ne bɛ taa di karisa ma ka taa baro k'a fɛ tiɲɛ o miirili kɔnɔ ka taa se sini ma ka taa s'a waleyali ma mɛlɛkɛw ni bigi don a ti jɔ fiyewu f'i ka tila ala kɛra ka kuma don sallallahu alaihi wa sallam sallim kulubali Allahu akbar k'a miiri karisa ye nin kɛ ne na a ye n toɲɔ tiɲɛ nka ala n y'a yafa i kama i ka juru donna ala la Allahu akbar i ye juru don a tigi la dɛ tiɲɛ siga t'a la ala ko a ye juru don ne na naam juru donko ɲuman na Allahu akbar k'i miiri dɔrɔn karisa ye nin kɛ ne na n bɛ se ka n da sara tiɲɛ tasara ko jugu la nka ala n y'a to i ma bilahi i ye juru don ala la a to yen Allahu akbar i ka juru bɛ ala la siga t'a la mɔgɔ dɔw bɛ yen olu ka juru bɛ ala la Allahu akbar abani ni sinamuso ye nin kɛ n na naam ne bɛ se ka n sinamuso jaabi n bɛ se ka fɛn fɔ a ma a ti bɔ a kɔnɔ fiyewu nka ala n ye sinamuso ka nin neni ani nin walejugu n y'a to yen e ala kama n t'a kɛlɛ Allahu akbar abani an karamɔgɔ a bɛ fɔ de ko minnu ka juru bɛ ala la Allahu akbar siga t'a la amin minnu ka juru bɛ ala la Allahu akbar ajra n'i ye juru don ala la n'a ko a b'a sara i bɛ wasa siga t'a la tumana a ye juru don ala la wallahi a ye sabali naam a ye muɲu a y'a to ala ma Allahu akbar a kana sɔn dingɛ min sennen don k'a bi a kɔnɔ a kana sɔn Allahu akbar a dingɛ in u yɛrɛ bi bɛn a kɔnɔ Abu Jahili ni kira ta tɛ wa tiɲɛ siga t'a la a ye dingɛ sen ko k'a datugu ka dɛbɛ bila a da la k'u ka taa fɔ kira ye ko a man kɛnɛ Allahu akbar kira nana Jibrila ye kira kunbɛn da la ko dingɛ de ye nin ye siga kira ko a bɛ segin min kɛ Abu Jahili ko na kɛ n den na n bi yan ale girinna kira nɔfɛ ka ɲinɛ dingɛ kɔ a yɛrɛ surula a kɔnɔ ala k'an juguw suru a kɔnɔ amin ala sɔn Allahu akbar yarabi ala k'an juguw suru a kɔnɔ amin ala sɔn Allahu akbar ala k'u garisɛgɛ ban amin ala sɔn ala k'u garisɛgɛ ban amin ala sɔn a kana ta sara a y'a to ala ma wala an ka minisiri bi yan silamɛw ka minisiri siga t'a la an bɛna kuma d'a ma inshallah a k'a dɔn an y'u ka foli kɛ u ye donba tile fɔlɔ ni sini min bila an y'a foli k'u ye siga t'o la nka n b'a dɔn ala b'u fo parce que n'i ye ko kɛ ala kama ala de b'i sara siga t'a la u ye nin min kɛ silamɛya kama silamɛya wasara siga t'a la ala k'an wasa amin ala ka kisi kɛ amin an bɛna kuma da an ka minisiri ma olu ta yɔrɔ ka ca dakuruyan 2 min b'a bolo a b'o lase cɛman musoman an baw an kɔrɔw an dɔgɔw an denw an faw aw bɛɛ ni su bani Usman Madani Aidara an ka karamɔgɔ an ka sherifikɛ i ni su sunna i ye min fɔ n y'a dɔn a bɛ dan dakuru ɲɛ 2 ɲɔgɔn ma bari an ye kuma min mɛn sunna o de bɛ a to an tɛ jigilatigɛ jamana nin kɔnɔ bari an tɛ jigilatigɛ bari fɛn dɔ bɛ yen jamanakuntigi tɔgɔ la Elhaji Ibrahim Boubacar Keita o de ɲininen don aw fɛ k'aw kana siran ka tiɲɛ fɔ aw kana siran ka kuma fɔ hali n'a bɛ digi mɔgɔw la hali n'a b'a to mɔgɔ b'aw juguya ta maa ka kɛ ala a ye ci min don kira sallallahu alaihi wasallam da kuranɛ kɔnɔ hadisaw y'a yira na an tulo b'o kuma de la sunna mali mako bɛ nin de la bi mali mako bɛ nin de la bi ko mɔgɔw ka bɛn bari kuma fɛn fɛn fɔra ko silamɛw banin fɛ a ye wuli a ye taa ɲɔgɔn fo a ye assalamu alaikum fɔ ɲɔgɔn ye a ye yafa ɲɔgɔn ma furu tɔɲɔ kɔnɔ sigiɲɔgɔnya tɔɲɔ kɔnɔ ni fɛn fɛn fɔra nin fɔra silamɛw de
mais ni silamɛw ye joni ye bi sunna maliyɛnw donc ko an ka se an dusu la an ka ɲinɛ ne kɔ an ka kɛ faso fɛ ka kɛ faso fɛ silamɛya kɔnɔna na o tɛ sɔrɔ ni majigi mana i y'o de kalankan fɔ an ye sunna ko anw ka sɔn majigi ma an k'a dɔn ko fɛn bɛ yen min ɲɛ b'an na an k'a dɔn fɛn bɛ yen min b'an ɲiyɔrɔ kɛlɛ kɛ an k'a dɔn fɛn bɛ yen min b'an ɲininka sini an ka kokɛtaw an'an ka kumafɔtaw la n'o ye ala subhanahu wa taala ye donc k'i fo nin kuma nin ka kɛ kuma ye min donna maaw tulo la yan bi mais min donn'u dusukun na k'u kɛ maa majigilenw ye k'u kɛ yafa kɛbagaw ye min b'a to jamana nin an bɛ dɔ bɔ an ka yɛrɛko la ka taa ni jamana jɔli ye min b'a to silamɛya bɛ kɛ jamana nin bolo misali ye ko ja diina bɛ se ka hadamadenw ɲɛ k'u jogow falen k'u ka kokɛtaw yɛlɛma an b'o sira de kan o sira ɲinini de y'a to jamanakuntigi a y'a ɲini maharamu don k'a chômer sini ashura don k'a chômer bari jamana nin tɛ se ka taa diina kɔ n'i ko diina bi mali la silamɛya diina de ye a kuloma ye donc halisa ala k'aw man kɔrɔ k'an tulo kɛ tulo kunnandiw ye k'an dusuw kɛ dusuw ye minnu dayɛlɛlen don k'aw ka kumakanw lamɛn k'aw yɛrɛ mɛn an kɔrɔ aw ka duwawu ta jamana ye ka duwawu ta jamana ɲɛmɔgɔ ye k'a ɲini jamanadenw fɛ u hakili ka dayɛlɛ ka kɛ u ka diina fɛ su ni seli ye tiɲɛ ye mais bani i y'a fɔ kabini anw bɛ ekɔli la su ni seli ye tiɲɛ ye jogo ka ɲɛ dɛ jogo nin de b'a to an bɛ se ka diina nin ka k'a batubaga ye bari pour que an ka sɔn ko an ye silamɛ ye fo an ka sɔn silamɛya gɛlɛya yɔrɔw ma silamɛya gɛlɛya yɔrɔw ye ka siran ala ɲɛ kuma kɛtaw ko kɛtaw taayɔrɔ kɛwalew donc nin de ɲininen don i bɛ nin de la kabini don min anw bɛ ekɔli la n'an bɛ k'i lamɛn fo ka se bi ma tubarikala o don jama fɔlɔw ni bi jama tɛ kelen an hakili b'a la dɔ de bɛ fara a la kan don o don kuma mɛnni kosɔn dusu dayɛlɛli kosɔn ala ka nin su barikama nin k'an bolo taama seere ye min y'a to kira mahamadu sallallahu alaihi wa sallam ye nin don bonya anw fana ka miiri o majigin kɔnɔ ka miiri ka kɛ ɲɔgɔn fɛ hakɛto b'a la sallallahu alaihi wa sallam su in na fɛn caman n bɛ yɛlɛma an ka dɔnnibaw n'an karamɔgɔw ka fɔ la su in na hali jikura bɛ na an yɛrɛ ka laada la kabini an denmisɛnnin fitinin su in na an bangebaaw bɛ taa n'an ye bada de la komi anw bɛ bada ji bɛ anw fɛ yen n'a bɛ fɔ baji an somɔgɔw bɛ taa an ko u yɛrɛ b'u ko sankura bɛ yɛlɛmɛ kɔlɔnji bɛ minnu fɛ bɛɛ bɛ ji bɔ kɔlɔn na ka u ko sankura bɛ yɛlɛmɛ kumana an ka karamɔgɔ minnu bɛ yen san nasiw u b'a sɛbɛn mɔgɔw b'a mun u b'a min u b'u ko o kumana o kɔ tɛmɛnen kɔ u bɛ taa ziyara kɛ kaburu dɔw la ka dugawu kɛ su ye ka dugawu kɛ jamana yɛrɛ ye kumana an b'an janto nin na su in na ni mɔgɔ min sera k'a kɛ i bɛ san hɛrɛ ɲini ala fɛ ni i tilala nka min min fɔ a ye a bɛ segin yɔrɔ kelen in de ma a bɛ fɔ fɛn min ma ko el islam silamɛya yɛrɛ de kɔrɔ ye ko kisi si ka tɔɔrɔ kana se si ma mɔgɔw ka balo ɲɔgɔn kan ɲumanya na ɲɔgɔn dɛmɛni na ɲɔgɔn kanuni na ni dɔ ye kojugu kɛ ka yafa a bɛ fɔ o de ma silamɛya ka boli to yen k'i ɲɛsin ala kelen ma silamɛya nana nin de kama dugukolo kan o de la fana dugawu jaabi yɛrɛ telima a bɛ fɔlɔ ŋaniya ɲumantigi de la n'a ye maa wɛrɛ ŋani ye nin fɔ ye siɲɛ caman alakira mɔden sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Hasan a delila ka kuma a ba fɛ n'o ye alakira denmuso Fatima a ko n ba n y'a ye e tɛ dugawu kɛ anw ye mun na
a ko n den y'o de faamu wa a ko ɔhɔ a ko n den i m'a faamu ne ma dugawu kɛ yɔrɔ si ni m'a kɛ aw ye u b'o kuma na Seydina Ali donna Fatima ye kuma in lakali Seydina Ali ɲɛna Seydina Ali yɛlɛla parce que a y'a dɔn denmisɛnw t'a faamu o yɔrɔ la Fatima a ko Hasanu ma a ko ne mana dugawu kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ne bɛ fɔlɔ aw de la Hasanu ko ale kɔni m'a mɛn ale bi min mɛn n'i ye Fatiha daminɛ i b'a fɔ Ala hinɛ karisa la dumuni t'u ka so Ala karisa mangɛnɛ a kɛnɛya Ala den tɛ karisa bolo den dɔw ma Ala karisa ka limaniya sabati an kɔni b'o de mɛn Fatima yɛlɛla a ko n denw o de ye aw ye a ko aw mɔkɛ ko n'i bɛ fɛ Ala ka sɔn e yɛrɛ ye i ka dugawu la ko i ka a dɔ ɲɛsin i baden silamɛw ma k'o la Ala bɛ fɔlɔ e la ninnu n'an cɛ ka jan ne ka dugawu kɛtɔ min bɛ jigin ne kɔnɔ o ye ne ni n somɔgɔw ye mais silamɛ wɛrɛ la kumana pour que an ka dugawu ka jaabi sisan ni ne ye Ala wele daminɛ ne ka kan k'a fɔ Ala bakɔrɔba dewu kama bɛ yen mobili kelen d'a ma a yɛrɛ k'i yɛlɛmɛ o la o b'a sɔrɔ mobili ko bɛ ne yɛrɛ de ye n'o kɛra Ala b'a fɔ mɛlɛkɛw ma a tulo bɛ n ka jɔn na a bɛ ka ne Ala wele a y'a ye a taara a silamɛɲɔgɔn nɔfɛ ne Ala dun ye layidu ta n yɛrɛ ka dɛ maa min bɛ hinɛ ne Ala bɛ hinɛ o la maa min y'a silamɛɲɔgɔn kanu ne yɛrɛ Ala y'o kanu o tuma na a ye fɔlɔ a yɛrɛ la an karamɔgɔ i ka kan ni min ye o bɛ kɛ i ye dugawu fana kɛ min ye a kɛra Ala ye mobili d'a ma sa Ala ma mobili d'a ma i ka dugawu in Ala b'o hɛrɛ dɔ k'a ye o ka bon mobili ye kira y'o de fɔ ko mumini ka dugawu ti bɛn abada f'i yɛrɛ k'a fɔ ko n y'a Ala wele ko a ma sɔn ko n'i y'o fɔ tuma min na a banna ko tant que mumini bɛ ka Ala wele n'i jigi ma tigɛ ko dugawu in minɛnen don tuma dɔ la n y'a fɔ yan aw bɛ se ka wuruti kɛ ko n ka mobili de sɔrɔ Ala mobili o tuma na Fatiha bɛ taa Ala mobili mais i fɔlɔla i silamɛɲɔgɔn dɔw la k'olu ko fɔ Ala b'a fɔ mɛlɛkɛw ma a ɲɛ bɛ n ka jɔn na a bɛ mobili de nɔfɛ a kana mobili d'a ma parce que ni mobili dira a ma n gɛn bɛ ka nin de latigɛ a bɛ accident kɛ a bɛ sa nin don ye a y'a jɛ mobili la dɛ mais a ka nin da in ɲɛ la a ye o tuma na i kun kan ka bana ka kalo 3 kɛ dilan kan mobili ma sɔrɔ min kɛ Ala ko a y'o tɔɔrɔ ɲɔni ka bɔ a kan e yɛrɛ ti bɔ o kalama e kɔni hakili la ne kɔni ye mobili ma sɔrɔ mais tant k'i ɲɛsin Ala de ma wallahi a ti bɛn ni ŋaniya ko in ye ŋaniya de ye silamɛw dama ka dugawu ti minɛ o bamanan kafiriw bɛ olu ka Ala wele bi minɛ o bolitigiw ka Ala wele bi minɛ o i b'a dɔn yan ko silamɛ dama ka Ala wele ti minɛ Ala mago b'a ka jɔn bɛɛ la dusukun ɲumantigi Ala b'o de ka dugawu minɛ dusukun ɲumantigi dusukun ka ɲi kɔrɔ ye de maa o maa n'a dusukun ka ɲi a bɛ maa wɛrɛ ka hɛrɛ fɛ a y'a janto nin na nin ye Ismul Azam de ye maa o maa tɛ mɔgɔw fɛ Ala t'i fɛ wa n'i kɛra mɔgɔw fɛ kɛ mɔgɔw ka hɛrɛ fɛ k'a fɔ fana n da ti ban karisa ye fa neni n da ti ban karisa ye n ba neni n da ti ban o tɛ silamɛ ɲuman ye ayi anw bɛ k'a kɛ Ala la don o don mais an bɛ tila k'a fɔ a ka yafa ma munna e yɛrɛ ti yafa dɔ ma a ye yafa ɲɔgɔn ma Ala yɛrɛ bɛ yafa ma kana ko gɛlɛn ta i dusukun na ko a ti bila nin ye ne fa neni nin ye ne ba neni nin ye nin kɛ ne na la a to Ala ma ni silamɛ ɲɔgɔn don
yafa ma Allahu akbar. ni silamɛ ɲɔ don yafa ma Allahu akbar. Siga t'a la. n'o yɛrɛ tɛ dun a to ala ma Bani. n'i y'i ta sara i ti wasa Allahu akbar. nka n'i y'a to ala ma n'ala ko a b'i ta sara i bi wasa Siga t'a la. amin su in na n'an segira n'an ɲuman segira su in na nafila caman b'a la Tiɲɛ. dugawu caman b'a la nka min ka gɛlɛn nka a ka nɔgɔn Naam. ne b'o de ta toujours k'o fɔ Voilà. o ye jumɛn ye Naam. n'i taara sisan i bɛ seliji ta seliji tatɔ ji ye saniyalikɛla ye Siga t'a la. ala n tɛgɛ fila kotɔ filɛ ni n bolo kɛn bɛ ka baara min kɛ yafa ma ji k'i da kɔnɔ ala ni ni nɛ kɛn bɛ ka min fɔ min man kan ala yafa ma Allahu akbar. i ɲɛ ko ala ni ne ɲɛ kɛn bɛ ka min ye min man kan ala yafa ma Allahu akbar. i nu ko ala ni ne kɛn bɛ ka kasa mɛn min ti bɛn yafa ma i tulo ko ala ni ne kɛn bɛ ka kuma mɛn min man kan yafa ma i sen ko i kunkolo ko o bɛɛ ye o kelen ye o bɛɛ bɛ jate ɲɛda fɛ Tiɲɛ. i sen ko ala ni ne sen kɛn bɛ ka n se yɔrɔ la min ti bɛn e ma yafa ma hali n'i m'a fɔ i da la i b'a ŋaniya siri a baaraw la c'est à dire o ye e yɛrɛ saniyatɔ de ye Tiɲɛ. dusukun mana nin kɛ dɔrɔn tɔɔrɔ dɔ bɛ bɔ a kɔnɔ Siga t'a la. Wallahi. o tuma na i ye min k'i musow la i ye min k'i denw na i ye min k'i teri dɔw la i ye min k'i sinamuso la i bɛ nin bɛɛ ŋaniya siri ala yafa ma nimisara n sekira n kɔ Allahu akbar. i bɛna araka 4 seli n ko a ka gɛlɛn nka a ka nɔgɔn parce que dugawu jangalan t'a la Tiɲɛ. ko i bɛ t'o ɲɛɲini maa fɛ n'i ko Allahu akbar kabini i ma Allahu akbar fɔ i b'a fɔ ala Naam. n y'a ŋaniya n bɛna araka 4 seli e ala ye su in na san min yɛlɛmɛtɔ filɛ n'o tile fɔlɔ ye sini ye Tiɲɛ. ala i k'a kɛ n ka hɛrɛ san ye komi n y'a dege dugawu la kaban ka i balimaw fɔ ka fara a kan Siga t'o la. i yɛrɛ y'a dɔn gɛlɛya b'i balima minnu kan hali ni gɛlɛya t'u kan ka ala wele a ka dɔ fara u ka hɛrɛ kan Tiɲɛ. i b'o ŋaniya siri n'o kɛra i b'i ɲɛsin setigi ma k'a fɔ Allahu akbar i bɛ fatiha kala k'o ban kulu alaw siɲɛ 10 i b'i kunbere minɛ i b'i te turu n'i wulila kun i bɛ fatiha kala k'o ban kulu alaw siɲɛ 20 i bɛ tila ka sigi ka tahiya kalan dɔw ko i bɛ se ka salamu bila u ni ɲɔgɔn cɛ ko sufɛ seli nafila arakan 2 ye nka hali n'i ma salamu bila a ka ɲi n'i ye salamu bila fana a ka ɲi i bɛ tila ka wuli k'a dan sabanan na i bɛ bisimilayi kala k'o ban ka sɔrɔ ka kulalo siɲɛ 30 kalan o de la n ko a ka gɛlɛn nka a ka nɔgɔn i bɛ tila n'i tilala arakan laban na n'o ye 4nan ye i bɛ fatiha kalan k'o ban ka sɔrɔ ka kulalo siɲɛ 40 kalan i jɔlen o tuma na mɛ ni min yɛrɛ y'a dɔn i tɛ se k'o bɛɛ kɛ jɔ la i bɛ se ka chaise dɔ gɛrɛ i la o tuma i b'i sigi o chaise kan k'i ka kulu alaw kɛ n'i tɛ se k'a bɛɛ kɛ jɔ la n'a dafara i bɛ wuli ka kunbere minɛ o tuma n'i taara i te turu sa salamu bilayɔrɔ la yanni i ka wuli i te turulen i bɛ kuma setigi fɛ ala nin ko in bɛ ne kan ala nin ko in bɛ ne balima karisa kan ala nin tɔɔrɔ in bɔ silamɛw kan ala nin tɔɔrɔ in bɔ mali yɛrɛ kan ala bɛn don mali kɔnɔ ala mali kɛ ka ɲɔgɔn kanu i yɛrɛ b'i ta fara a kan n'i wulila o la ka salamu bila dugawu min ka di i ye i denw i balimaw i b'o kɛ ɲinɛ sa hɛrɛ i b'a ye ɲinɛ sa hɛrɛ i b'a ye a b'a janto a la mɛ n'a ye dugawu kɛ yɔrɔ o yɔrɔ komi a degera o la kaban mɛ a bɛ min fara a kan o ye jamana in ala bɛ se ka jamana in bɛn ka balawu bɔ a kɔnɔ ka mali diya tiɲɛ kan ka an kanu don ɲɔgɔn na ka fɔngɔ ɲɔgɔnya ani kɔdon ɲɔgɔn ma k'o bɔ an ka jamana in kɔnɔ n'a bɛɛ y'o fara a ka dugawu kan n gɛlɛnna ala la a bɛna jamana in ye cogo la a fɔ ma n'o ɲɔgɔn ma hɛrɛ la ko in ye ala de ye koyi a fɔlɔla ala la a bɛ laban ala la a kana siga dɛ jamana in sigi bɛ dugawu de kan a bɛ dugawu de kan wa diɲɛ bɛ wuli k'a to o dugawu kelen de kan dugawu in t'i yɛlɛmɛ dɛ mali sigila don mali sigila ye dugawu ye ni min jɔnna na o b'a ye
sigatala wulibali ta fandi ala ko de ay o te i mana taa yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ segin ala de ma Allahu akbar beke o tuma na jamana in ala k'a suma amin jamana in ala k'a suma amin ala so mali ala k'a kisi amin ala so ala k'a kisi balaw bɛɛ ma amin ala so ala k'a kisi tɔɔrɔ bɛɛ ma amin ala ka hɛrɛ bɛɛ don a kɔnɔ amin alhamdulillahi rabbil alamin an bade tv shirfila lajabaw ni tun ye an ye ipodram balonci kɛnɛ ba kan ka bɛn septembre kalo tile 19 ma san 2018 ashura ɲɛnamayali hukumu kɔnɔ min bɛnna muharram kalo tile 9 ma hijira san 1440 a dila allah subhanahu wa ta'ala fɛ ala k'a kɛ silamɛw ka kelenya san ye k'a kɛ hɛrɛ ni basigi san ye mali jamana ye ani silamɛ jamana kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen an b'aw fɔ ka waliɲuman dɔn a ka ɲɛmadali la k'a fɔ sigida caman bɛ ala bolo ala ko yira an na wa shukran lakum fi amanillah tinya wilila ngalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila ngalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila ngalondi sega tinya